Libya ya wunu sokoli no malak chula sanga ani wati wala saka sega kunafuni jelen soro ama fa yana kawni nyangma ka doki baru geneka bi kunafuni munu mambulo kala sawma odo ka fo mekalu kli duru konnala mo tan ani wulu flani tora bingal wali dola jenni ay kunafuni munu la soro kula odo ya ka fo jeni kere na la joge uro dale ni so fara chebeta kilometri ta ani duru bonyola mekalu kli duru bingal kala do tara bi yenka ko do so fini yere kumbe bingal kala na ko wa tara bi duginka nege kayeta ani nege kayeta ani kile ni nyon che so mala fe u donne dugin kono ku ye marfaci de damne o sababula ayira la ka fo ko fami mogota ani woloflay ulu ni torala ni demsen fla ani muso fla kumbe olula ko fami buguso nani o fana kon jenna ko wa mishi fla wi marfaci olu fanala amaram ne ko bi mo ngam ni bingani walinke olu masega do folo alla ayira la kuna foni labawna ka fo sega sega du besira wala sa ka sega bulu dauka o temene ko gabe yameta tomoktu marala ayira la ka fo mekalo kli woro kon nala yinka bura ka tagama bage wala sa ku kan songo ayira ay kibariya munu la soro kula ulu ayira ka fo arabado mekalo kli woro kon nala tomoktu ka bura ka tagama bage ni ku kan songo ayira koni tagama kala ni yere chama koni ku demsew ne munu shi samba ta sata ani sabala ni kana santa ani nanina ko wa bere de kumbu bulu ku ye pino fana jini tomoktu ka fola ko tagama ku te dore ko wati lawan na fere kala baro de koni bone nani na bingan kala do fe ku tagama ru di kama bingan kala nun tugula fere kala inko aboto aka fere de la ni ka taga fo aka so usele aka so sa che koni bole aka mobli kono ku duna do fe so kono ni ka marfati ala ka mobli ta ka bulnai mo bole ni wale kalama ku bulla ka ta che ta ni ka tanay dokotoro so la minga suru yena nga asele dokotoro so la doro ayila la ka fo afajurai ni wale ni kama tomoktu ka ko ni bora ka ta make wa uya ila ka fo luka la ni te foshi kulla kana obise ka sabati uluka yoro la tugumina kuna funu ya ila ka fo femi tomoktu fintigi dowi uluko ni la bora wala sa ka sega ni mo nunu hakilisigi kuna funu mu ko na libi amita sigaso ayila la ka fo kunu mekalo kle wolovla femi ba makoni sigaso chesrai ulablala kuna funi temeni una aku ya ulorina ka fo femi ba makoni sigaso chesrai ko kuntigere no sigaso ka do fe ni sira ite ka kunkute dowere ko wala sa ka siku ka ni songo ya ira jamana nyamawla ni ka ira ka fo cour constitutionnel ko ni e jabi midi ko luma soma o kuma kondala sigaso ka do ye tagama oke do ye pino jenuke ani fengole chama ko ingela ma ro kera asra de tikeliye o kama ira la ka fo kunu femi e fintigi do ye na be fulu mako forsati mo olu ko ni blala ka tani ro ko foleina wala sa ka se ka asra ko ni labla sira ila bladi ko nala femi e fintigi wi olu ni mo murutile nun ko ni kun karala nyona o sababu la ila la ka fo mo dama banana ko wa minendo fana ko ni chena o bena tauta femi e sira yi ayila la ka fo ali ko ni labla dinu ni wakati na ko wa temeli kan ga fetu ko mla ka be ga gatin tugula kuna funi kunchela amalo dena ka fo kunu mekalo kle wolofla coronavirus bana ira mo ta ani kono to na malla ay kuna funi mun la soro kula o ya ira ka fo kunu mekalo kle wolofla anga jamana ministry som sigile no kene ya sabatili kama ale sebembla o sebe konna la ya la doni ka fo mo ta ani kono to coronavirus bana yirulla ko wa mo ta o du fana ko ni kene yara bana yira yoro mun yere la sa ko e kayi kere na la keba na ira mo wolofla la yeno sigaso ayira mo kele na yeno ko wa sigu ayira mo fla la yeno bama ko fana ko fami sigida foloy ayira mo kele na yeno flana kele yera yeno sabana kele yera nanna fla yera duruna kele yera worona saba yera yeno ni mo tan ko ton mana fara mo to ka o ye mali coronavirus to kele mo keme woro ani biduru yi olu la mo keme fla ani biuro flan kele olu kene yara mo bisaba ani fla olu tayara mo mun ni toran ko ina me do ke ala ka bada dali no gawi ama amunu mine ala ka bela jelen kisama aw ni chaka kulo majala aw kambe anyo na werema